Kira ko kisi nɛmɛ b'a ma ko ni mɔgɔ min ye sɔli siɲɛ kelen kɛ ni Muhamadu kan, ko Ala yɛrɛ bɛ siɲɛ 10 k'i kan. Sɔli siɲɛ kelen n'i y'a kɛ Muhamadu kan, ko Ala yɛrɛ bɛ 10 k'i kan. N'i ye sɔli siɲɛ 10 kɛ Ala kira ka du, ko Ala ko a bɛ siɲɛ 100 k'i kan. N'i ye 100 kɛ, ko Ala ko a bɛ 1000 k'i kan. Sɔliw ka cɛkɔrɔba ne y'o kun kɔri ye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. Gundo bi haqqa qadrihi. Akibu gundo bi haqqa qadri la. Jɔn b'o kadiri dɔn ni Ala cɛ? Jɔn bɛ kira ka kadiri dɔn ni Ala cɛ? Nin sɔli in ɲɛɲini. Nka a sɛbɛn siɲɛ 3. I k'i bolo fa tigɛ farama na. C'est à dire diɲɛlatigɛ ɲɛ tununnen don mɔgɔ min na. N t'i ɲɛ sɔrɔ foyi la. A ye furuko mana daminɛ o tɛ taa ɲɛ. A ye jago mana daminɛ o tɛ taa ɲɛ. Ni mɔgɔw ye wari di yan ko n ka jago kɛ tile 2 tile 3 o bɛɛ bi jɔ. Taa fan yɛrɛ tɛ fɔ dɔw b'a fɔ ko saya ka fisa balo ye. Nin ɲɛɲini. A sɛbɛn siɲɛ 3. I bolo fa tigɛ farama na. N'i kɛra muso ye siɲɛ 4, n'i kɛra cɛ ye siɲɛ 3. N'i y'i bolo fa k'a to, i bɛ sɔrɔ k'i bolo d'a kan. A ma fɔ i ye ko sɔlatul fatihi. Fatihi kɔrɔ ye di? Dayɛlɛli. Sɔlatul fatihi kalan ka siɲɛ 3. A fɔ Ala, nin ye sɔlatul fatihi de ye. Ne bɛna tigɛ in dayɛlɛ cogo min na, Ala o ka kɛ ne ka hɛrɛ dayɛlɛlen ye. N ka furukɛ sɔrɔ, nin ka k'a dayɛlɛlen ye. Ne ka marché ka jɔ, nin ka k'a dayɛlɛlen ye. Ne ka garijɛgɛ sɔrɔ, a dayɛlɛlen ka kɛ nin ye. Ala ne kamana ganna diɲɛlatigɛ la, ne t'i taa fan dɔn. N ma papiye sɔrɔ, n ma garijɛgɛ sɔrɔ. Nin bɛ dayɛlɛ cogo min na, a ka dayɛlɛ ten. E ka tigɛ wɔrɔ dɔrɔn k'a kisɛ di denmisɛnninw ma. I ka tigɛ fara kɛ sɔlatul fatihi siɲɛ 3 in kan. I ko i k'i min siɲɛ 3, n'i ye muso ye siɲɛ 4. Tigɛw fara fili i ka Ala lajɛ ten. An ka sɔli Muhamadu ka kira ɲɔgɔn tɛ kira tɔw cɛla Mamadu sanuyalen. An ka sɔli Muhamadu ka kira ɲɔgɔn tɛ kira tɔw cɛla Mamadu sanuma. An ne bi sɔli Muhamadu kan. Aminata woloden ka kira ɲɔgɔn tɛ Abulayi woloden ka kira ɲɔgɔn tɛ. Danuya Muhamadu kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Alamatigi Muhamadu kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Kira tɔw cɛla Mamadu sanuyalen. Ala sɔli Muhamadu ka kira ɲɔgɔn tɛ kira tɔw cɛla dɛ Mamadu sanuma. Ala min maanifinw da. Ala sɔlila kira kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Ala ye ka mɛlɛkɛ baw da. Mɛlɛkɛ baw sɔlila ka Mamadu kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Mɔgɔ t'i ma kɛ kira ya jala ye f'i ka sɔli Ala kira Mamadu kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Mɔgɔ si ma nabi ɲuman ya sɔrɔ f'i ka sɔli kira Mamadu kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Mɔgɔ ma kɛ waliyo ye f'i ka sɔli Ala kira Mamadu kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Mɔgɔ t'i kɛ kutubu ɲuman ye f'i ka sɔli kɛ kira Mamadu kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Waliyo baw sɔli la kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Sakamadu Tijani sɔli la. Kira ɲɔgɔn tɛ. Sakane Hamula sɔli la. Kira ɲɔgɔn tɛ. Yaro karamɔgɔ sɔli la. Kira ɲɔgɔn tɛ. Babadani Hayidara sɔli la. Kira ɲɔgɔn tɛ. Usumani Sherifu bi sɔli. Kira ɲɔgɔn tɛ. Kira tɔw cɛla Mamadu sanuyalen. An ka sɔli Mamadu ka kira ɲɔgɔn tɛ kira tɔw cɛla dɛ Mamadu sanuma. Aw ma Mamadu Konate ye n ko Konate mori bi kumana sɔli kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Nafa min bɛ kira kan sɔli la. Kira ɲɔgɔn tɛ. Bayisu Konate dogora. Bayisu ye sɔli kɛ kira Mamadu kan. Kira ɲɔgɔn tɛ. Sɔlatu Fatihi o gindo wa. Kira ɲɔgɔn tɛ. Sɔlatu Kadiri ya gindo wa. Kira ɲɔgɔn tɛ. Sɔlatu Nari ya gindo wa. Kira ɲɔgɔn tɛ. Sɔlatu Ibrahimi gindo wa. Kira ɲɔgɔn tɛ. Ala Ala m'o di mori kamalen bɛɛ ma. Ala ye kinu di n ka Mahamadu ma. Bayisu di n ka Mahamadu ma. Sɔlatu kinu bi ale fɛ. Ko ne ka mi kunna di mori ma. Ee kira tɔw cɛ la Mamadu sanuyalen. An ka Sali Mahamadu ka kira ɲɔgɔn tɛ kira tɔw cɛ la Mamadu sanuyalen. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbi ala k'an nafa ni kira hɔrɔma ye.